anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Ambalma Shirifla Jabarani Flebaro Mali kono ani Mali kokan waliɲuman dɔ foli ko ta ko ɲɛsi aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin an sigilen an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw kan bi an ko a y'an se yɔrɔ min na o ye Segu ye ni ko Segu a bɛ an hakili jigi cakɛda la cakɛda min ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ u ka sɛnɛfɛnw olu yiriwali la n'o ye éléphant vert ye u ka usine belebele min filɛ nin Segu jɛmukan in bɛ ka labɛn yen bi an kɛlen bɛ ka wele bila maa caman ma an kinibolo fɛ Bakɔne bɛ yen ka fara Sila kan Musa Sila ani Modibo Danbele an numan bolo fɛ ka se fɔ Usman Kulibali ma Kulibalikɛ ni Ala sɔnna ma ani ninnu bɛna jɛ ka masala fɛn minnu kan bi minnu bɛ tali kɛ cakɛda éléphant vert maaw ka baara la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲininkali fɔlɔ an bɛna tɛngun maa min na sabula ko yanni k'a fɔ i jɔni kunna di k'a fɔ i sababu ɲuman cakɛda min kɛra sababu ye k'an lase yan bi n'o ye éléphant vert ye an bɛna kɔrɔfɔ di a ma ɲɛmaa ma min bɛ an bolokɔrɔ yan jɛmukan kɛnɛ kan bi wulada in na Sila e ye éléphant vert directeur commercial ye an bɛ aw ka jabala la Segu aw ka usine belebele min bɛ yan kɔrɔfɔ daminɛ na yalwa éléphant vert cakɛda jumɛn don a sigilen bɛ mun kama Mali kɔnɔ société in a base bɔra Suisse a ju yɛrɛ bɔra Suisse après a siège bɛ France bon éléphant vert Mali créé la société de droit malien do à 100% malien a bi mɔgɔ dama min baara di mɔgɔ dama Mali la yan a ka ca mɔgɔ 100 ye k'a daminɛ administration na ka se fo usine ouvrier ma société min do an bɛ engrais de dilan bon engrais min do engrais organique ni bio bon bamanankan la a bɛ n'a fɔ farafinnɔgɔ talen k'a dilan kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a améliorer k'a kɛ nɔgɔ hɔrɔn ye banakisɛ min bɛ se ka k'a la bɔ a la k'o bɔ a la binkisɛ jugu minnu b'a la k'o bɔ a la k'a dilan a ka kɛ sumaw ma nafa ye c'est-à-dire que an ka baara in a bɛ n'a fɔ an ye baara kɔrɔ min bɛ kɛ ka kɔrɔ an y'o de ta k'o améliorer k'a bila sɛnɛkɛlaw ka disposition na engrais an dɔrɔn don engrais de ye kosɛbɛ mais engrais in kɔfɛ tuguni engrais organique in kɔfɛ an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ poudre mugu dɔ kɛ n'an b'a fɔ o ma biostimulant o bɛ n'a fɔ suman ka vitamine o bɛ kɛ suman si la o fana ye sababu ye i bɛ engrais minnu utiliser o bɛ kɛ sababu ye suman bɛ se ka nafa sɔrɔ kosɛbɛ engrais in dugukolo la cogo min après ni an tɛmɛn'o kan fɛn wɛrɛ bɛ yen fɛnɲɛnɛma minnu bɛ sumanw attaquer n'an b'a fɔ olu ma ko ravageurs an ye produit dɔw kɛ fana n'an b'a fɔ o ma ko biopesticide o produit chimique tun bɛ yen fɔlɔ mais an bɛ min dilan produit chimique ninnu bɛ baara min kɛ ka kɔrɔ an ka dilanta in bɛ o ɲɔgɔn baara kɛ ka tila ka kɛ hɔrɔnya la tuguni o de y'a kɛ bio ye k'a sɔrɔ a tɛ mɔgɔ attaquer a tɛ bagan attaquer o fana bɛ yen. dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ danfara baba ni produit chimique cɛ an ka produit chimique ta la a bɛɛ ye bio ye 100% bio wa fɛn bɛɛ bɔ Mali la yan k'a daminɛ matière première la fo ka se a emballage ma. aw ka matière première ye mun ni mun ye. an ka matière première k'a daminɛ misibo la ka taa se sɛbo ma ani misi dɔrɔn ani misi biɲɛ nin bɛɛ b'a la. misi gere ou bien misi dɔrɔn c'est à dire an bɛ baara minnu kɛ olu bɛɛ bɛ nafa di o fɛnw bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan ani hali office kɔnɔ jacinthe min bɛ yen tan an bɛ o bɛɛ k'a la suman pailleriw n'a bɛ f'o ma sumankalaw an bɛ fɛn caman k'a la. suman ladonni kɔfɛ a ɲagaɲagaw an bɛ fɛn caman k'a la mais o fɛn bɛ k'a la o bɛɛ ye naturel ye chimique fɛn t'a la c'est pourquoi n'olu farala ɲɔgɔn kan ka tila ka synthèse k'a la cogo wɛrɛ la a bɛ kɛ bio ye min tɛ kɔlɔlɔ foyi se mɔgɔ ma a t'a se baganw ma. Sila y'a yira k'a fɔ cakɛda in
sigi jabala bɛ faransi nka bolofara bɛ yan fɛ mali kɔnɔ mali ta bilara sen kan san jumɛn mali ta bila sen kan 2012 ɲinɛ o san wɔɔrɔ 2012 ni san o ye san wɔɔrɔ ye mais a baaraba yɛrɛ daminɛna 2015 ka yɛlɛ parce que baara min don baara fitinin tɛ a ti k'a fɔ i bɛ dɔ la ten dɔrɔn k'i giraka baara caman de bɛ kɛ fɔlɔ yanni ka se feereli yɛrɛ ma baara bɛ kɛ produit minnu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan an b'a sɛgɛsɛgɛ bon an bɔra débat la sisan ani recherche mɔgɔw brigade ministère de l'agriculture mɔgɔw ani fɛn fɛn bi kɛ ka contrôle kɛ brigade de contrôle min bɛ passer ka échantillon ta ka taa contrôler olu bɛɛ ka question posera aw ɲɛna sisan pour que min b'a to a b'a dɔn produit ninnu n'a dilan yan'a ka feere fɔlɔ an b'a bila essai la laboratoire bɛ a contrôler et ensuite sɛnɛkɛlaw fana b'a lajɛ sɛnɛkɛ service minnu bɛ yen n'o ye CMDT office Niger ani Haute Vallée du Niger ani dɔwɛrɛw caman bɛ yen n'an da tɛna se ka mɔgɔ olu bɛɛ tɔgɔ la olu bɛɛ fana b'a tester sɛnɛkɛlaw fɛ yen k'a lajɛ ni sɛnɛkɛlaw sago don n'o bɛɛ de kɛra tuma min an bɛ sɔrɔ k'a bila feereli la c'est pourquoi usine in dayɛlɛli ni sisan cɛ feereli ba kun tɛ se ka k'a la fɔlɔ tant que o bɛɛ ma sigi sen kan tɛsiw ni fɛnw sɛgɛsɛgɛliw ma kɛ voilà Dambele i pro film ma ye a ye kaba sɛnɛlaw ye aw fana ni éléphant vert maaw aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bolo di ɲɔgɔn ma ye i bɛ se ka mun de f'a kan wa aw ni éléphant vert cɛ a daminɛna wagati jumɛn bɛ foli di i ma i ka ɲininkali in tɛŋulila interprofession na d'abord président tɔgɔ la n'o ye Bakari Dumuya ye interprofession de la filière maïs ko balalen bɛ ko sudalen sa ale yɛrɛ de tun kan ka sigi nin kɛnɛ in kan yan bi mais ala ma kiti a la mais a ka absence baasi tɛ ala de ma kiti a la ko ni mɔgɔ ɲinana i jujɔn kɔ i laban ko b'i kɔnɔ gan an bɛ foli di interprofession dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ Bakari Dumuya tɔgɔ la mɔgɔ o mɔgɔ jɛra ka interprofession sigi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka interprofession dɛmɛ a ko ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma tɔn tɔgɔ la ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka éléphant vert fo k'a waleɲuman dɔn ko ɲagalibagatɔ n'i ko k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga a nunji b'a faga éléphant vert mɔgɔw ye interprofession maïs ka baara de kɛ nin président tun bɛ Bakari Dumuya bɛ da ka miiri nin de la su ani tile n'o ye kaba sɛnɛ yakubali ye an bɛ se k'a fɔ ni engrais min filɛ nin ye éléphant vert ka engrais minnu filɛ ni nana an kaba sɛnɛlaw de kosɔn ko foli di éléphant vert mɔgɔw ma mɔgɔ tɛ den dɔn k'a kɔ don i yɛrɛ ma an bɛ foli di Segu population bɛɛ lajɛlen ma o bɔlen kɔfɛ yen ka foli di interprofession tɔnden bɛɛ lajɛlen ma éléphant vert mɔgɔw ka nin engrais ko in an ma don a la ten an y'a ɲɛɲini yan'an ka sigi nin kɛnɛ kan sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ Bakari Dumuya haminako ye min ye Mali la ka dun ka fa sabati kaba kan Mali la o de ye Bakari Dumuya haminako ye ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ o senkɔrɔma tintin an bɛ se ka fɔ ko alihamudulilayi éléphant vert engrais a y'a ɲɛɲini a y'a ɲɛ sɔrɔ a y'a ye engrais min don fɛn ɲuman don ka ɲɛsin kaba sɛnɛlaw ma tulogere n'i y'a bolitɔ ye a ma mɛnɛ a y'a ye de bon Bakari Dumuya a ye aw ka engrais a y'a ye de o de y'a to a wuli a dara la ka a lase a ka sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan engrais éléphant vert bɛɛ ka wuli ka a kɛ a k'i ka foro la ɲina bɛɛ ka éléphant vert ka engrais in bɛɛ ka minɛ n'i bolo fila ye u ka a k'u ka foro la olu tɛ sigi télé la
ani a ka président Togo la u tɛ sigi télé la k'a fɔ k'u bɛ fɛn jugu di sɛnɛkɛlaw ma Mali la n'i y'a ye u bi k'a fɔ publicité tɛ u y'a essayer lakika don anw yɛrɛ ka formation caman kɔnɔna na n'an ka réunion sen fɛ Mali kɔnɔ éléphant mɔgɔw sɔrɔla sɛnɛkɛlaw sɔrɔla ka engrais in lakali anw ye minnu y'a utiliser salon ka tɛmɛ nafa min bɛ u ye nafa min sɔrɔ a la a ye min fara u ka sɔrɔ kan u ye a bɛɛ lajɛlen da anw tulo kan ka fara Bakari Dumuya yɛrɛ ka essai kan a ka foro la ɲina nin pudurumugu min filɛ nin n'i ye nin kɛ kabasi la k'a dan n'i bɛ tɔni 2 sɔrɔ i bɛ taa tɔni 3 ani tila sɔrɔ mɔgɔw sɔrɔla k'o sɛbɛntiya anw ye n'i ye nin kɛ i ka foro kɔnɔ n'i ye nin k'i ka kabasi la k'a dan n'i kan ka tɔni 2 sɔrɔ nin b'i lase tɔni 3 tɔni 3 ani tila an ka sɛnɛkɛlaw ye prévu sɔrɔ k'a fɔ an ye in na a dɔ fana bɛ yen nɔ Fertinova ani Organova n'i ye ninnu k'i ka foro kɔnɔ dɔ bɛ yen ni sɛgɛ b'i ka foro la sɛgɛ tɛ don i ka foro la tuguni a ka jugu sɛgɛ ma ni fɛn bɛɛ ye dɔ fana bɛ yen n'i y'o k'i ka foro kɔnɔ yɔrɔ an fɛ tuma dɔ la san bɛ retardé dɔɔni san bɛ se ka tile 5 tile 6 kɛ i ka foro kɔnɔ ka sɔrɔ a ma na bon o kɔnɔna na a bɛ sumaya fana basigi i ka foro kɔnɔ an ka sɛnɛkɛlaw ye nin nafa in bɛɛ ye éléphant vert ka engrais la k'a fɔ an ye bon hukumu kɔnɔna na président Bakari tɔgɔ la interprofession président tɔgɔ la ka foli di éléphant vert mɔgɔw ma a ye fɛn kelen ye éléphant vert mɔgɔw la fana vraiment ni a tɛ ɲini ka na Mali fara ɲɔgɔn kan ka n'u dege ni engrais in dilan cogo la an filɛ tile 3 baara de la nin a kun nana cɛ Segu tile 2 in kɔnɔna la u y'u da don engrais organique in a dilan cogo la a composant u ye a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye ka tila k'an ta ka na n'an ye a usine na ka don usine fan bɛɛ la ka engrais ninnu dilan cogo k'a jira an na de A jusqu'à Z an filɛ o de kɛnɛ kan nin o hukumu kɔnɔna la mɔgɔ tɛ den dɔn ka kɔ don yɛrɛ ma an ka bolo di ɲɔgɔn ma a ma kɛ ten danaya ani an ye a nafa ye o de y'a to président a ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ani éléphant vert mɔgɔw cɛ ɲina pour que engrais in a bɛ se ka kaba sɛnɛ bɛ se ka yakubaya Mali kɔnɔ cogoya min na n'i ye kaba ta ka jateminɛ nafa min bɛ kaba la Mali kɔnɔ a tɛ sɛnɛkɛfɛn foyi la cogo di kaba nafa tɛ ban dunkafa sabatili an b'a daminɛ foro la sɛnɛyɔrɔ la n'i ye kaba hectare 1 dan ka kɔɔri hectare 1 dan ka ɲɔ hectare 1 dan i b'a ye que ça soit samiya mana tiɲɛ cogo o cogo kaba bɛ se k'i débrouiller a bɛ tonnage min sɔrɔ ni tɔ si t'a sɔrɔ bon a ka teli fana a ka kɔngɔ fura don en un mot bon n'i y'o jate minɛ a ka kan vraiment bɛɛ k'i ɲɛsin kaba sɛnɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ye farajɛla ta ka jate minɛ ninnu fɛn fasugu de bɛ anw jɛ Mali la les innovations ni engrais min ye nin y'an yɛrɛ ka fɛn yɛlɛmalenw de ye k'a di an ma an ka kan ka foro la effet foyi t'a la n ka karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogoya min na misibow faralen ɲɔgɔn kan ani sɛbow ani misi kolow misi gerew olu de faralen filɛ nin ɲɔgɔn kan ye k'a ɲagami k'a kɛ an yɛrɛ ka nɔgɔ ye effet foyi tɛ a la farafinnɔgɔ gɛrɛgɛrɛ de filɛ Bakari Dumuya tɔgɔ la ka Mali kabasɛnɛla bɛɛ lajɛlen k'a da aw tulo kan ni éléphant vert mɔgɔw ka engrais aw k'aw ta minɛ n'aw bolo 2 ye Mali kɔnɔ ko k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan télé Cherifou la o de tun bɛ ne fɛ k'a da aw tulo kan hakɛtu bɛ nin kan salalahu Muhamadu wasalim kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ Danbele kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ an bɛna kuma se Bakɔnɛ e ye kucalaka ye bi an bɛ éléphant vert maaw ka usine belebele min bɛ Segukaw fɛ yen an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi formation tile 2 formation kɛra aw kun e yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'aw la jɛkulu in kɔnɔna na ani formation in a ye nafa jumɛn se ma n bɛ Chérifula lajɛbagaw bɛɛ fɔ ka éléphant vert mɔgɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka président ba n'o ye Anfa Kulubali ye
ka ale fo ale de kun kan ka kɛ kɛnɛ kan mais a y'a wasa donna nga na nana jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan donc ne bɛ bɔ fédération régionale la Kucala n'o ye sɛnɛkɛlaw ka tɔnba ye tɔn in kɔnɔ n'i y'a lajɛ secrétaire 10 de b'a kɔnɔ commune 74 ani 4 de b'a kɔnɔ cikɛda min b'a kɔnɔ coopérative min b'a kɔnɔ coopérative 2000 ani coopérative 24 o de kan ka sɔrɔ a kɔnɔ cikɛda min b'a kɔnɔ o bɛ se cikɛda 60 ani 8 yɔrɔ ninnu ma dɔ b'a sanfɛ donc n bɛ ka kuma ni o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye éleveur nɔgɔko kan n'i y'a jateminɛ anw sɛnɛkɛlaw an kɔɔri sɛnɛnaw an bɛ se k'a fɔ ni éleveur nin nana an kama n'an y'a faamuya parce que an bɛ yɔrɔ min na bi cikɛla caman bɛ yen u bɛ dɛsɛ ka tɔni yɛrɛ sɔrɔ tari la n'i y'a jateminɛ o tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dugukolo fanga banni dugukolo sɛgɛnnen don donc n'i dun ko kɔɔri sɛnɛna i b'a fɔ kaba sɛnɛna i b'a fɔ kenige sɛnɛna i b'a fɔ saɲɔ sɛnɛna cela veut dire chapeau ye kɔɔri ye mais fɛn caman bɛ kɔɔri kɔfɛ min bɛna kɔɔri nɔfɛ donc mais an bɛ présenter ni kɔɔri de ye parce que o de ye n'i ko Kucala dɔrɔn i ko kɔɔri la capitale du nord blanc n'i y'a jateminɛ ɲinɛ an Kucala cikɛlaw sera ka kɔɔri min yɛrɛ sɔrɔ ka di CMDT ma tɔni 200,000 ani tɔni 26,000 hakilila Mali de kɛla fɔlɔ ye bi kɔɔri sɛnɛ sira fɛ ayiwa n'a fɔra k'i ye fɔlɔ ye a man di i ka kɛ kɔfɛmɔgɔ ye tuguni donc fɛɛrɛ min bɛ se k'an to an ka fɔlɔya in na je pense o ye éleveur ka nɔgɔ nin ye a bɛ kɛ sababu ɲuman ye k'an to an ka fɔlɔya in na donc ne yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ ne ta tɛ tubabukan fɔ ne ta tɛ dɔwɛrɛ ne ta ye sɛnɛ de ye tudunkan ne b'a kɛ yɛrɛ de ne yɛrɛ ye éleveur fɔlɔ utiliser n yɛrɛ y'a kɛ n ka foro la k'a lajɛ mais n b'a kɛ don min na n hakili la ko nɔgɔ wɛrɛ de don komi nɔgɔ labɛnni wɛrɛw b'an bolo n tun bɛ deli k'o kɛ mais n taara fɔ o kɔ o ye nin CMDT mɔgɔ n b'u fɔ o ye nin ko fɔ n ɲɛna ko ko mais président ko nɔgɔ dɔ bɛ yan i tɛna lajɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔ k'a la ne ko an dɔnni bɛɛ ye kelen ye ko ne ka taa lajɛ vraiment ne y'a bɔrɔ 100 ta ka taa don hectare 2 la o yɔrɔnin bɛɛ mais ne tun ma a fanga degré dɔn kun t'a fanga hakɛ dɔn ne tun bɔrɔ 100 ta ka taa don tari 2 la ja ka ca ma bɔrɔ 100 o ka ca tari 2 ma donc ne y'a dɔn a la éléphant vert ka engrais bɔrɔ kelen o ka tari kelen o kan ka bɛn bɔrɔ joli ma bon ne yɛrɛ kɔni ka jate la n'i ka dugukolo ka ɲi donc a bɛ se ka daminɛ bɔrɔ 25 ka taa bɔrɔ 30 fɛ hectare kelen bon ka daminɛ bɔrɔ 20 ka taa 25 ka taa 30 fɛ n'i ka dugukolo man ɲi i bɛ se ka se 30 ma o ka kan sɛnɛfɛn bɛɛ la wa bon ne kɔni ye kɔɔri sɛnɛ de dɔn n bɛ kumana kɔɔri de kan sila bɛ tila k'o yɔrɔ ɲɛfɔ an na voilà parce que i bɛ min dɔn i b'o de dɔn an ma fɛn caman utiliser kɔɔri la kɔfɛ an bɛ kaba sɛnɛ a yɔrɔ la ka sɔrɔ ka kaba fana nafa sɔrɔ donc an ye kɔɔri sɛnɛ n ye bɔrɔ 100 don tari 2 min na a san a kɔɔri la mɔgɔ si tun tɛ yala ka sɔrɔ a ye kɔɔri yɛrɛ tun tɛ tɛmɛ mɔgɔ kunbere kan san tɔw la mais i y'a k'a la san min na a kɔɔri ye mɔgɔ kun tunun n ka dugulamɔgɔ bɛɛ b'o seereya la n ka ngolobuka bɛɛ b'a o seereya la wa a denna fana même n'i sera ngolobugu dɔ wɛrɛ tɛ fɔ Fertonova nɔgɔ ma ba ka nɔgɔ kɔ parce que olu hakili la ko ne ta de don donc ka sababu ye k'a jira mɔgɔw la parce que ɲɛmɔgɔ fana kan ka kɛ o de ye n'i ye fɛn kura ye f'i yɛrɛ ka utiliser ka sɔrɔ ka yɛrɛ ka baara ka sɔrɔ ka yɛrɛ kɔmɔgɔ la effectivement ne y'a baara a sele yɔrɔ la ne taara n ka secrétaire nɔfɛ n'o b'a fɔ ma délégué la projet Amiru Bangali n y'ale wele n ko na n ka foro lajɛ n ye nɔgɔ dɔ don n ka foro la depuis n bɛ sɛnɛ na n ma deli ka nɔgɔ ɲɔgɔn na ye a fana nana a ko kɛra i bolo i n'a fɔ i bɔra sanu dingɛ kan n y'a yɛrɛ wele a nana sigi foro kɔnɔ a ko tiɲɛ na ko nɔgɔ in ko kabako don donc n'i y'a o ɲɔgɔnna kɛ n'a ye nafa sɔrɔ n'i ye nafa sɔrɔ a la i man kan ka o dogo i kelen donc ne bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ ne b'a publicité kɛ ala nana to a ka sababu la samiyɛ na président nana an bila ka na k'an ka na éleveur ka essaye dɔw lajɛ Kɔnɔbugu ne taara se ne y'a ye dɔrɔn ne ko nin ye ne ka nɔgɔ kɔrɔ ye ne bɛ nin dɔn depuis en 2015 ne b'a utiliser hali ɲinɛ n ye dɔ t'a la hali ɲinɛ n ye bɔrɔ 20 ta ka don hectare kelen na hali san o san ne b'a utiliser donc ne kɔni bɛ min fɔ sɛnɛkɛlaw ɲɛna pour que an ka se ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan parce que n'i y'an Kucala mara yɛrɛ ta an ka dugukolo tigɛlen don quoi an bɛ se ka fɔ dugukolo t'an bolo min bɛ se ka an sɔrɔ an mako bɛ sɔrɔ min na ni a bɛ se ka sɔrɔ a la ka sababu kɛ sɛgɛ bɛ yen
donc caman bɛ yen ɲɔgɔntanya b'a la donc fɛn min bɛ se ka an ɲinɛ o kɔ o ye nɔgɔ in de ye parce que n'i ye nɔgɔ in fana lajɛ tuma dɔw la ne yɛrɛ y'a ta k'a utiliser ne kun hakili la min don parce que o kun ye 300 dɔɔnin ye donc prix nana di a prix cayala ne ma a bɔrɔ kelen ye joli bon subvention na a bɔrɔ kelen beresi t'a jɛ 800 na subvention na mais o ye jamana ye min t'a la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ni a ka gouvernement fana fo la parce que olu ye dɔ de bɔ a sɔngɔ na o de kama a bɛ sɔrɔ 800 dɔɔnin na sinon o yɛrɛ an ye ɲininkali k'o yɛrɛ la ko a bɔrɔ kelen yɛrɛ bɛ taa 1,5 tɔni 30 ye mais ni cogo in na ani engrais dɔn in sɔngɔ tɛ kelen ani engrais dɔn ni sɔngɔ tɛ kelen ye o sɔngɔ ka gɛlɛn n'a ye mais ale ka problème ye a nafa ka bon n'o ye parce que ne ye bɔrɔ 20 bɔrɔ 50 kɛ yɔrɔ min na depuis 2015 hali ɲinɛ ne y'a yɔrɔ sɛnɛ ne tonne 1 ni kilo 300 de sɔrɔ a tari ninnu na kaba la ayi kɔri la ne y'a san 3 ye donc ça veut dire a bɛ mɛn dugukolo la donc o de kama ne bɛ kuma n'a kan komi yɛrɛ y'a kɛ donc fɛn o fɛn bɛ an ka gɛlɛya fura la sɛnɛ tɛ kunfɛtaga ye bilen sɛnɛ ye ka kɛnɛ fitinin sɛnɛ ka sɔrɔba k'a la an mako b'o de la sinon ni y'an jateminɛ Kucala mara la taa yɔrɔ tɛ yen bilen donc ka taa san mara ninnu ni bila mara ninnu an bɛɛ ye filiale kelen de ye parce que olu bɛɛ bɛ Kucala filiale la ali fɔ Yoroso donc a yɔrɔ caman bɛ yen an ka kɔngɔ bann'an bolo fo an ka mɔgɔ tanda sigi yɔrɔ wɛrɛw la fitinin min b'an bolo ni Ala y'an gɛrɛsɛgɛ kɛ yan ye an kan ka o labɛn ni fɛɛrɛ min ye fo an k'an sinsin o kan o sɔrɔ yɔrɔ ɲuman ye éléphant vert ye donc ni mɔgɔ min kɔni ye i wasa don a la vraiment sɛnɛkɛla tɔw b'a fɔ ko jinɛ bɔra ye k'a sɔrɔ jinɛ wɛrɛ tɛ éléphant vert de bɔra ne ye parce que toujours an yɛrɛ ka dugulamɔgɔw bɛ ne ɲininka ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ ne bolo mais ne b'a fɔ ko fɛɛrɛ wɛrɛ tɛ ne bolo magasin na éléphant vert bɛ yen min bilala 2015 an y'a tɔ ta ɲinɛ hali dɔw taara ne nɔfɛ ne ko ka taa ta parce que caman bɛ taa ne ɲininka a kunnafoni na donc vraiment ne kɔni b'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ k'a ɲini Mali gouvernement fɛ halisa nɔgɔ in o ka nɔgɔko in don sɛbɛ la ka dɔ fara subvention kan pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka a faamu k'a ta parce que fɛn n'i y'a faamuya ka ban i y'a nafa dɔn ka ban hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ i yɛrɛ b'a k'i yɛrɛ ma Bakone walasa hali bi k'a yira an balima Sirifila Jabarani filɛbagaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw ani mɔnikɛlaw ani jiriturulaw n'an b'a wele ko Ciwara n'a ye an sama bi ka se Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya éléphant vert maaw ka usine belebele min bɛ yan n'a bɛ farafinnɔgɔ gɛrɛgɛrɛ labɛn ka di an ka sɛnɛkɛlaw ma ani an kɛlen bɛ ka wele bila maa caman ma Bakone bɔlen kɔ an bɛna kɔrɔfɔ di Musa Sila e yɛrɛ éléphant vert an ɲɛ b'a la aw ka échantillon caman bɛ tabali kan i bɛ se ka échantillon par échantillon min bɛ min ɲɛ min ye min ye i b'a bɛɛ walawala i bisimila Saha. Bon, merci bien. An ka engrais bɛ dilan ni fɛn caman ye échantillon minnu bɛ yan nin ye misibo n'i y'o ye i yɛrɛ b'o dɔn bouse de vache tu vois nin ye misibo gɛrɛgɛrɛ nin ye misibo gɛrɛgɛrɛ ye bɛɛ b'o dɔn nɔgɔfinko la bon ale mago bɛ ale bɛ min kɛ ale ɲɛci ye min ye matière organique bamanankan na o ye jumɛn ye o ye nɔgɔfin ale bɛ nɔgɔfin de di farafinnɔgɔ voilà ale b'o apport kɛ n'an b'a fɔ tubabukan la ko matière organique ale b'o di bon maintenant ni sabo ye ndɔrɔn misi ndɔrɔn saga ndɔrɔn ban ndɔrɔn a ka kɛ ndɔrɔn ye dɔrɔn nin bɛ bonya maa caman hakili ma voilà ndɔrɔn kisɛ tigɛtigɛli ni ye nin fɔ nin bɛ bonya ma nin caman bɛ se ka sɔrɔ cogo di Mali kɔnɔ ko ka se ka a walankata ka nɔgɔ caman dilan n'a ye a sɔrɔ man di mais fournisseurs b'an bolo abattoirs la ani mɔgɔ minnu bɛ taa u ka misifɔ kɛ ka a carcasses bila dépotoirs la an ka mɔgɔ b'an bolo minnu b'a sélectionner k'a las'an ma bon ale jɔyɔrɔ ye azote ye azote i bɛ fɛn in walawala azote ye min ye o bɛ n'a fɔ farafinnɔgɔ urée tubabunɔgɔ urée nɔgɔ jɛma mais o ye urée chimique ye mais azote nafa min bɛ urée la o nafa kelen bɛ bɔ nin na mais nin ye naturel ye nin ye hɔrɔn ye bon nin ye fɛn de volaille sɛbo fɛn de volaille tubabukan la mais farafinkan la sɛbo a fɔ ko sɛbo
bon o sɛbo ale fana bi azote di kosɛbɛ n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko urée nɔgɔjɛ engrais chimique urée bon mais nin ta ye min bɛ bɔ nin na o ye azote hɔrɔnlama ye a bɛ n'a fɔ urée hɔrɔnlama chimique tɛ naturel don bien bon n'i y'a ɲamine ye sisan mais fɛn wɛrɛw bɛ yen tuguni fɛn caman wɛrɛ b'a la min ni ninnu tɛ kelen ye an bɛ hali sandiri n'a fɔ ma bamanankan na ko bugurinjɛ o bɛ min di o ye potassium ye c'est-à-dire engrais composition ye min ye nɔgɔfin o ye matière organique ye o de bɛ dugukolo labaara ka dugukolo yɛrɛ fanga di a ma kosɛbɛ maintenant tubabu nɔgɔ minnu bɛ yen ka kɔrɔ nɔgɔ engrais chimique minnu bɛ yen ka kɔrɔ élément minnu b'o la k'olu sɔrɔ hɔrɔnya la naturel la o de ye bɔ nin élément ninnu na n'o ye sɛbo bagan dɔrɔn bugurinjɛ ani malokala ani malo ɲagaw o bɛɛ de bɛ don ɲɔgɔn na mais a tɛ girin ka kɛ ɲɔgɔn na ka a dilan k'a feere mɔgɔ ma ten a bɛ don toli de la f'a ka toli ka se n'a tolila ka se pewu tuma min baara minnu kan ka k'a la an y'u fɛ o baaraw bɛ k'a la pour que k'a kɛ bio ye n'a bɛ ɲamina a bɛ nin di voilà bon nin ye nɔgɔ hɔrɔn ye nɔgɔfin hɔrɔn a fɛn bɛɛ b'a la nin y'a bannen ye a bɛ kɛ bɔrɔ kɔnɔ 50 kilo bɔrɔ voilà bon maintenant dugukolo mago bɛ min na n'o ye nɔgɔfin ye dugukolo b'o sɔrɔ pour que suman mago bɛ fɛn min na fana olu bɛ se ka di suman ma cogo min parce que ni dugukolo ma dilan ka ɲɛ nɔgɔfin ye i mana suman ka dumunifɛn fɛn fɛn kɛ dugukolo la suman yɛrɛ t'a sɔrɔ ou bien ni dugukolo fanga banna i n'a fɔ ba y'a fɔ cogo min i mana engrais kɛ fɛn o fɛn hali engrais chimique i mana diɲɛ fɛn fɛn k'a la a tɛ ɲɛ fo a ka nɔgɔfin de sɔrɔ kosɛbɛ a bɛ se ka ɲɔ cogo min a bɛ se ka bouger cogo min fiɲɛ bɛ se ka tɛmɛ a fɛ cogo min pour que suman gili bɛ se k'a ka baara kɛ bon maintenant élément minnu bɛ yen n'o an b'a fɔ olu ma ko suman ka dumuni n'o ye azote ani phosphate ani potassium olu éléments bɛ bɔ fɛn naturel minnu na an b'olu kɛ azote ta n ye dɔ fɔ a ye sisan sɛbo misigere misi ndɔrɔ phosphate o fana bɛ yen o naturel bɛ yen biologique misibo o ye support principal ye min fɛn dɔw b'o la fɛn ɲɛnama dɔw b'o la n'an b'a fɔ olu ma ko micro-organisme bactéries olu de baara kɛ dugukolo la dugukolo min fanga bannen don dugukolo min ni sɛgɛ b'a la ou bien dugukolo min ni a girinnen don pewu olu de baara kɛ pour que ka dugukolo nimaya ka ni kura d'a ma voilà maintenant élément misɛnnin minnu bɛ tan azote phosphate potassium n'i y'olu hali dɔɔnin k'a la suman b'o sɔrɔ ten dugukolo bɛ dilan min b'a jɛ k'o d'a ma suman fana mago bɛ min na suman b'o sɔrɔ dugukolo kɔnɔ bon maintenant o bɛɛ kɔfɛ nin pudurumugu nin an b'a fɔ o ma ko biostimulant tudunkan la o ye suman ka vitamine vitamine hɔrɔn voilà ni nin ye pudurumuguyabulu ye puduru min don a bɛ se k'a ɲigin ni ji ye n'i bɛna danni kɛ bi sisan ɛri damadɔ yanni i ka danni kɛ i bɛ ale kɛ ji la ka nin ji lamaga kosɛbɛ k'a lamaga kosɛbɛ i ka sɛnɛkɛ semansi sɛnɛkɛ si kɔɔri don o kaba don o ɲɔ don o malo don o e bɛ o k'a la ka continuer k'a ɲagami ɲɔgɔn ye fo ka don a fan bɛɛ la i ka sumansi la wala i bɛna min dan mais a dan don yɛrɛ i kana don a la k'a fɔ ko sini b'a dan dɛ n'i labɛnna danni kama i b'a kɛ ji la fɛnkɛ bɛɛ référence bɛɛ sɛbɛnnen b'a paquet kan nin bɛɛ kelen n'i y'o nin mugu de ta voilà o si fila b'an bolo kelen bɛ yen réside kelen bɛ yen ovalise bon maintenant n'i y'a kɛ sumansi la i b'a dan directement a ti bila ka mɛn
maintenant o de b'a to fana dumunimafɛn minnu suma mago bɛ dumuni minnu na ninnu bɛ kɛ sababu ye i ye nɔgɔfin min k'a la tan élément minnu b'o la pour que o nɔgɔfin a bɛ yɛlɛ ka taa fɛ suma bɛ se ka ta facilement encore et puis fɛn dɔ de b'a la fana n'an b'a f'o ma ko champignon ni bactéries olu bɛ taa dugukolo kɔnɔ ka taa nɔrɔ ni suma falenna o nɔrɔlen bɛ to gili la suma gili la parce que dumuni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a sama ka se suma ma bon ni ja kɛra fana ja min bɛ kɛ min bɛ kɛ n'u tubabu b'a fɔ ko stress hydrique ni an ye dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kɛ sisan san tɛna u sumaya kolokololen to suma gili fɛ suma gili ninnu matière organique faralen o kan dumunimafɛn minnu bɛ yen olu b'olu suma dɛmɛ olu tali la ka don et puis suma fana a b'o kolokolo suma na i ti ja dɔn fiyewu a bɛ se ka se fo dɔgɔkun fila ma ni san mana i t'a dɔn ja bɛ yen mais i t'a dɔn i ka foro la humidité conservé kosɛbɛ bon o bɛɛ kɔfɛ produit wɛrɛ min bɛ yen n'o ye bio pesticide ye nin y'a jilama ye mais an ma ni feereli daminɛ fɔlɔ an ni recherche mɔgɔw baara la a kan ni ala sɔnna a ma ni an ni recherche agronomique mɔgɔw tilala ani recherche scientifique mɔgɔw n'u ye autorisation d'an ma san o san ou bien kalo o kalo a bɛ feere nin y'an san sabanan ye an bɛ k'a tester aw tɛ produit si bila sugu la tant que fiyewu n'a ma sɛgɛsɛgɛ fiyewu ka tila ka yamaruya d'aw ma ka yamaruya d'an ma ka autorisation d'an ma station de recherche agronomique fɛ o ni institution dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko SILSI CSP comité sahélien des pesticides o ka institution dɔ don tant que o ma papier d'an ma ni CSP papier t'an bolo k'a fɔ autorisation dira ma a homologué a bɛ se ka feere nin dose la an t'a feere. tubarikala sila kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ waati bɛ k'i sɛnsɛn ka se cɛncɛn kan yanni anite yangaw yo anite dabala kamale sɛnɛkɛ bali yo daba sangunde ka d'o ma